Si jamana ale ni a ye jamana minnu mara a caman bɛ yen bi e ko jɔnya taabolo ma falen u ni faransi cɛ wa nin waati laban in na jateminɛw ni hakili jagabɔ minnu bɛ sen na e ko farafin jamanaw ka sanu datugulen t'a da la faransikaw fɛ yen de sabula n'i y'a jateminɛ bi diɲɛ bɛ ka taa sira min fɛ an ye min fɔ sɔgɔmada in na dolari ale bɛ lingilanga min na nin ye fala ye ani diɲɛ wariba tɔw sanga bɛ nana kɛ sanu de ma nka a yera sa k'a fɔ ko tiɲɛ don faransi ale ka jɔnya waleyaw kɛra yɔrɔ min na a ye mara kɛ yɔrɔ minnu na kosɛbɛ ko olu jamana caman de bɛ bi minnu ka sanu bɛ faransi bolo fala ye sanu min n'a bɛ f'o ma k'u ka réserve u kan ka min mara kɛrɛfɛ bilankɔrɔ a ma ko bilankɔrɔ ɲɛ ti quoi anw ka sanu bilankɔrɔ bɛ faransi de fɛ yen o sanu bilankɔrɔ min filɛ nin ye a kɛlen don k'a to bi faransi yɛrɛ ka jurujugu taliw olu cayalen don kosɛbɛ fala ye ko min ye sanu k'a daminɛ 100 saradala 70 ka se 80 ma farafinna anw fanfɛ bolo fɛ o sanu dalen don faransi ale bankiw kɔnɔna na faransi b'o kɛ mun na sabula ale yɛrɛ sanu dingɛ t'a fɛ yen kɔ dingɛ tɛ yen ba dingɛ tɛ yen dugujukɔrɔ nafa misi kara jarati bɔyɔrɔ tɛ faransi dugukolo fan si fɛ fala ye o la sa a ye jɔnya kɛ minnu na ka yɛrɛma hɔrɔnya d'u ma a sinsinnen tora u ka sɔrɔw kan sabula a b'a dɔn min b'u ka dugukolo jukɔrɔ n'i ye jurujuguw ta k'u lajɛ n'i ye politiki fɛrɛw ta k'u lajɛ n'i ye makɔrɔn yɛrɛ nali lajɛ ka sigi sen kan bi k'a ye faransi yɛrɛ bɛ degun min kɔnɔna sɔrɔ ko ta fan fɛ nka o bɛɛ n'a ta a bɛ k'i lama hali bi fala ye bilankɔrɔ sanu na o de bɛ a bolo jamana 14 farafinna olu de bɛ sefa wari dun sefa wari in dilanna faransi de fɛ ale de b'a wari dilan ale de b'a sɔngɔw fɔ ale de b'a ni wari tɔw sanga ɲɔgɔn ma cogo min ka d'a ye a b'a jigi k'a yɛlɛ n'a y'a ja a b'a biye caman bɔ ka warimisɛn caman bɔ fala ye ko kabini o daminɛna wa jɔnya waati fo bi san 2021 100 saradala min ye bilankɔrɔ ye sanu na farafin jamanaw a bɛ faransi ka trésor de kɔnɔ faransi dun fana ale fana b'i boloma yɛlɛma n'o de ye farafin jamana dɔw kuma dɔ la olu kɔni 100 sarada olu to hali fu sɔrɔ o tɔnɔw la faransi bolo yɛlɛma ɲinina cogo sugu bɛɛ la k'a da tulu la k'a da jaba la ala kun fɔra ko wari min bɛna sigi sen kan n'o ye eko ye farafin jamanaw sɔrɔla ɲɛmaw sɔrɔla ya fala ye ka to eko ko kɔkari bi ko eko min bɛ yen n'o kan ka dilan n'o ye CEDEAO jamanaw ka wari ye fala ye ko n'a kɔni kɛra cogo o cogo a na ta faransi ka dabada ma yɛlɛma min kɔni kun ɲinina san 2021 n'o tun bɛna n'a to sa faransi yɛrɛ bolo bɛ bɔ ko bɛɛ lajɛlen na ko ma se ka sen sɔrɔ sabula jamana minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu bɛ CEDEAO kɔnɔ fala ye ko dan kelen t'u la koyi musakako la wa ayi u dulonnen don faransi la hali bi faransi dun b'a dɔn k'a fɔ ko san o san min ye sanu tɔni 28 ale b'o sɔrɔ ka fara a ta kɔrɔlenw kan 100 saradala 70 farafin jamanaw ta o b'a bolo su ni tile a dungo n'a sago bɛ o la min ye n'i b'a fɛ ka jago kɛ i b'a fɛ ka sanni kɛ i b'a fɛ ka fɛn o fɛn kɛ fala ye i bɛ taa kɛ faransi de fɛ sabula wari min b'e bolo n'o ye sefa ye o yɛlɛma yɔrɔ o ka don sugu la o bɛ tɛmɛ faransi de fɛ farafinna jamana dɔw kɔni bɛ yen olu y'u tɔgɔla wariw sigi faransika ni waleya tɛ se ka kɛ olu la a tɛ se k'olu ka tɔnɔ mara wa min y'u ka sanu bilankɔrɔ ye o tɛ se ka di a ma nka min ye hali o yɛrɛ la fɛɛrɛw sigilen don a fɛ fala ye a sen kana bɔ tɔnɔw la koyi izini baw baarakɛyɔrɔbaw magoɲɛyɔrɔw min ye minanbaw ye mɔbiliw ka taa se balo yɛrɛ dilanni yɔrɔw badenw ma fala ye a kɛlen don k'olu sigi ko farafin jamana ka dɔgɔ bi min kɔni kɔnɔna faransi ka baarakɛyɔrɔ sigilen tɛ se 150 ma an fanfɛ bolow fɛ k'o bɛɛ ye jɔnya walew ye sabula i bɛ maa caman ye an fɛ yan fala ye ko waribatigiw don miliyardɛriw don musaka caman b'u bolo k'u kɔsɔbɛnnen don faransi ka MEDEF de la o de bɛ wari d'u ma o dun fana jabala ye faransi ale ka banki ye bi min ye jɔnya ye n'o y'a sɔrɔ o banna ko an bɛ min ye busan an ka taa nɔfɛ min y'an ka sɔrɔw kɔni ye an kumananen don an tɛ se ka yiriwali baara kɛ an tɛ se ka sira dilan an tɛ se ka fosi kɛ min ye yɛrɛma hɔrɔnya kɔni dala papiye kuma don an bolo o la sa faransi ale de kɔni bɛ k'i diya an ka sanu na cogo min ka d'a ye suko ani dugusajɛ cɛ sɔrɔ minnu b'an ka jamana kɔnɔ fɛɛrɛ minnu b'an bolo hali k'an dege fɛnw bɔcogo la yaasa an ka se ka siniɲɛsigi kɛ o ma sɔrɔ a ko la maa mafalenw maa kalannenw minnu ye nanzarakan mɛn k'a dɔn ala kari olu dɔrɔn de jatera jamana ninnu kɔnɔ ka tila ka na dɔ fara u ka sɛgɛnw kan bi sefa ko mangoya b'a nɔfɛ dɛ fala ye
sabula ni jamana dɔw bɛ k'u sulu sala hali bi dɔw kɔni bɛ olu ye wuli ka jɔ kɛ k'u bɛna sefa yɛrɛ bila pewu don nataw ni waati nataw ko yɛlɛma farafinna jamana dɔw bɛna u ka yɛlɛma hɔrɔnya yɛrɛ ta k'a sababu k'u ka wari sigilen wa hakili jagabɔlaw ko fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan nin waati laban in na min ye jamanaw ye n'u bɛ ka girin k'u bɛ taa don BRICS la min fɔr'u ye aw ni faransi wari in tɛ don anw kan yan dɛ a bɛ don kɔni nka ni faransi sefa tɛ don anw kan dɛ n'a y'o bila tuma min k'aw yɛrɛma kan na hɔrɔnya aw bɛ na an na anw bɛ jɛ an bɛ sɔrɔ k'o kuma fɔ an bɛ sɔrɔ ka ko wɛrɛw fɔ mun tɛ o si ye nin ye jateminɛ ye fala ye min bɛ hakili jagabɔ kɛ ko min ye farafinna jamana 14 mun bɛ farafin nagakɔrɔ hali bi ko an ka sanu bila an kɔrɔ faransi bɛ k'i dingɛ k'a la hali bi